ni Israël ko sa ko ale kɔni ɲɛsinnen don Liban ma, Hezbollah maaw k'ale tɛna na olu to yen koyi. Wulilen don ka siga ka sigana don ko in na, sabula bɛɛ lajɛlen sirannen Iran ka misili a kana taa bi ka gɛrɛgɛrɛ la, wa a kɔlɔlɔ kana s'i ma. Iran yɛrɛ fana, u fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaw, u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ. Israël fana ka jamanadenw n'u ka jamanamaw, olu y'a yira sa k'u fana b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ. Nka amerikaw fɛ yen, filan fila b'a la. Sandy Benders, n'ale ye senatɛri ye, ale ko ko Trump taara kɛlɛ min kɛ nin ye, ko kalata ma k'a la dɛ, k'a ma tɛmɛ u ka wasabulon fɛ bi, a ma tɛmɛ u fɛ. Nin senatɛri y'a yira sa k'a fɔ ko ka weleli kɛ ni kɛlɛ ma ɲɛ, k'a bɛ to senna, ko u na wuli ka jɔ kɛ. Trump yɛrɛ ye kunnafonidi kɛ, a ko ko n'u ma farati, k'a bɛ kɛlɛkɛcɛw bila ka taa duguma sira fɛ dɛ, ko kɛlɛkɛcɛw k'a b'u labɛn ko k'u bila ka taa duguma sira fɛ, ko wa k'a tɛ dan o ma koyi, ko ni se kɛra amerikɛn kelen wɛrɛ ma tuguni fala ye, k'u hakili tɛ fɛn fɛn la, k'u bɛ bɔ kɛlɛ in na. K'ale ye kɛlɛ daminɛ, a y'a fɛɛrɛw tigɛ. Wa min y'a ka Pentagone maaw fana ye, olu fana ko ko bi bi in na, olu ka mɔgɔ kelen, sɔrɔdasi kelen tɛ Iran dugukolo sanfɛ bi. Ɔ ni gɛlɛya olu ka sɔrɔdasiw sɔrɔ, k'a bɔra Iran de la fala ye, k'an bɛ kɛlɛ ɲɛda kura ye. Min ye amerikɛnw ka ɲɛmaa ye kununko, n'o y'u ka jamanakuntigi ye, a bɔra k'o fɔ o waati la. Min ye Vladimir Poutine ye, Bahrain masakɛ, ale n'o kumana nɛgɛjuru sira fɛ k'a ɲini u fɛ k'u ka marafa da. Min ye Israël ni Washington ye, a bɛ k'olu jalaki. Chine fana, o fana ye kangarida kɛ k'a yira ko min ye kɛlɛ in ye, k'a bɛna na juguya sɔrɔw ma dɛ, ko sɔrɔw a bɛna na juguya olu ma. Détroit d'Ormuz, k'u k'a lajɛ u ka bɛnkan sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ, fɛɛrɛ ka kɛ yaasa taji bɛ se ka tɛmɛ fɛ cogo min na. Trump ko sa ko ale yɛrɛ filɛ nin ye bi, a ka d'ale ye ka ɲangini ta ka wuli ka bɔ Iran kan koyi fala ye, k'a b'a ta ka wuli ka b'u ka kun kelen pe min na, ko n'u sɔnna ka ɲɛmaaw falen u fɛ yen, k'o la ko ni ɲɛma ko ni ɲɛmaa falen kɛra, ko ale bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ jɔ sisan sisan. Ko ɲɛmaa minnu bɛ Iran, ko f'olu de ka falen, u ka na ni ɲɛmaaw ye, olu ni mun bɛ se ka sigi ka kuma. O la sa, u ka secrétaire min bɛ u ka défense kunna, o fana y'a yira sa ko américains ko halisa k'u ma kɛlɛ kɛ koyi, ko Kameni fagali fala ye, k'olu m'o laɲini, olu m'o lawuli. Min ye fanga yɛlɛma ye u fɛ yen, olu m'o laɲini, olu m'o lawuli. Nka olu kɔni sigilen don min kan, ni se kɛra américain kelen ma fala ye, Ameriki yɛrɛ État bɛ don kɛlɛ kɔnɔna na. Wa min ye dugumasiraw ye, u b'olu fana minɛ. Faransi jamanakuntigi ko k'u bɛna na jasirannan dɔw dilan, n'o ye nucléaire jasirannaw ye, ko sabula ko in bɛ cogo min, ko maa t'a ko ban yɔrɔ dɔw ka hakili jagabɔ kɛ. Nansara jamana caman y'a yira k'u bɛna na fara Faransi kan o la. Ko bɛ nin dabolo la bi sɔgɔmada in na fala ye. Min ye farafin jamanaw ye, anw sigilen don k'u filɛ yanni a ko a ka yɛlɛma ka taa sira wɛrɛ fɛ, sabula a kɔlɔlɔ o kɔni, o ye anw ta ye. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la, k'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma. Aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari Somatra, ne ka kari Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw, aw bɛ bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔ. Falayi, n'an bɔra Israël ni États-Unis faralen ɲɔgɔn kan ka jɛ Iran na, an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan. Falayi, tile 2 in na, a bɛ tile 10 bɔ, min ye taji ye, a kun yen dɛ an ka jamana kɔnɔna na. Kununko DGCC ɲɛmaa, n'o ye Gédéon ye, a ko ko convoi dɔw olu donna. Falayi, sitɛrini minnu don sa, olu kɔni y'u dɛndɛ i n'a fɔ u ni polisiw bɛ baara kɛ n'a ye cogo min na, ka taa n'a ye duwanilakaw fɛ yen. Baara in min ye sɔgɔmada ye n'a ye, a dɔw bilara station dɔw kɔnɔ. U kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko sitɛrini minnu donnen filɛ nin ye, olu donni bɛna na fisaya dɔɔni, sabula bi bi na, n'o y'a sɔrɔ esansi kɔni bɛ yen kosɛbɛ. Min ye min gɛlɛyaba yɛrɛ bɛ u ka video fala ye, min ye u ka fɛn gɛlɛyaba yɛrɛ ye min ye, o ye k'a fɔ nin waati in kɔni na, gasoil, aha, o de bɛ ka ɲini, sabula n'i ye takisitigiw ɲininka, u b'a fɔ ko gasoil tɛ yen. N'i ye sotaramatigiw ɲininka, u b'a fɔ ko gasoil tɛ yen. Wa mɔbili minnu fana bɛ mɔgɔw ta, ani an ka pɔnpe kɔlɔn dilanna ninnu, mɔbilibaw, n'i y'olu jɔ jɔlen ka dada ɲɔgɔn kan station daw la ani station dondaw la dɔrɔn, o b'a yira k'a fɔ ko min ye gasoil, ale de dɛsɛ bɛ yen. Wa bi min nalen filɛ nin ye, u ko k'u bɛna o baara kɛ yanni a kun tɔw ka don tile kɔnɔna na. DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ta ye kunbɛli, ka hakɛ dɔn ani ka taa n'a ye station olu kɔnɔna na, baara bɛ se ka kɛ cogo min. Maintenant, min ye a baaramisɛn tɔ ye, k'a larawulili kɛ, k'a bɛɛ jateminɛ, k'a lajɛ hakɛw kɔnɔna na, o ye duwanilakaw olu de ka baara ye. Wolomasiri tabaw de bɛna na a ye k'a dɛndɛn ka bɔ an ka jamana laminiw la, taji bɛna don sira minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, yaasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sen kan. Maa saba baara don. A kun fɔlɔ kɔni ye nin ye mun sera ka don kununko. N'an bɔra yen, an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Falayi, jamanakuntigi soladonba minnu tun bɛ yen, n'olu ye se sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Mali ale ye laɲini min kɛ kiiriso min sigilen don UEMOA tɔgɔ la Wagadugukaw fɛ yen, n'o o baaraw bɛɛ lajɛlen kun sigira sen kan kununko ntɛnɛn, min ye jamanakuntigi ye, a y'o soladonbaw olu bisimila. Mali yɛrɛ tun ye maa minnu ta sa yaasa ka se ka taa a ka soladonni baaraw kɛ UEMOA ale sariya sunba la, min ye kiiri jaabi bɔra janvier kalo tile 28, k'a yira sa k'a fɔ ko sariya minnu kun tara ka bɛn Mali kan san 2022, n'o y'a to gɛlɛyaba sera Mali ma musakako la n'a ka warikow la, k'o bɛɛ lajɛlen tun ye nkalon ye, ko bin kɛra jamana in kan. Soladonba minnu ye nin baara in kɛ sa, maa min bilar'u ɲɛ ka na, o ye minisiri min bɛ sariyako kunna an ka jamana kɔnɔ, n'o ye Mamudu Kasoge ye. Min ye avocat ba minnu b'a la, Falaye, olu de tɔgɔ filɛ nin ye: maître Usumani Tarawele, Usumani Mama Tarawele, min ye maître Fatumata Sidibe Jara, min ye maître Amadu Cɛwulen Jara, maître Sekumar Konare, maître Musafa Sise, maître Abdramane Ben Mamata. Olu de kɔni tun bɛ na, maître Sekumar Konare, olu de tun bɛ nin baara in na Mali tɔgɔ la. Minisiri ka kuma la, n'o ye Mamudu Kasoge, a y'u fo ka baara kɛcogo ɲuman ani faso ale senkɔrɔma dondoli la nin ko in na, k'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ tun ye baara min kɛ nin ko in na, a baara a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen labɛnna an yɛrɛ ka soladonbala ŋana ninnu fɛ, ka sɛbɛnw labɛn, ka min ye UEMOA yɛrɛ sariya sɛbɛnw k'olu ta k'u lajɛ. Jaja ɲangata bɛ ta ka da Mali ka kuma min, o taara kɛ Ganakaw fɛ yen. Gana ale tɛ UEMOA maa ye, CEDEAO maaw don. Min ye CEDEAO ye, o baara min kɛ ani ka ɲangini min ta fana ka Mali bali a ka se k'a ka wariw sɔrɔ BCEAO banki kɔnɔ, nin bɛɛ lajɛlen kɛra sariya sɔsɔ hukumu kɔnɔna na. Avocat ninnu taara ka t'o de larawuli ka Mali senkɔrɔma don don k'o baaraw kɛ. Jamanakuntigi y'u fo k'u waleɲuman dɔn, u ye nin baara min kɛ nin ye, n'o y'a yira sa k'a fɔ ko bin kɛra Mali jamana kan ni sariya min tigɛra janvier kalo tile 28, n'o jaabi y'o di, ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn o la. Wa a bɛna to Mali yɛrɛ bɛ bonya diɲɛ seleke naani bankun kan. Kuma tɛ nin waati min na, min ye diɲɛmaa ɲɛ jɔlen don an ka jamana na, sariyatigiw ni kiiritigiw ni kiiritigilamaw ni soladonbaw, ko k'u bɛɛ lajɛlen fo. Maa minnu bɛ sariya baara kɛ an ka jamana kɔnɔ, k'a daminɛ duguma fo sanfɛ, k'a bɛɛ lajɛlen ka fo. Nin waati in na, diɲɛ bɛ sira min fɛ, ko b'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i ka hakɛ ɲini sariya ni hakɛw olu kɔnɔna na. Jamana ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ nin ye, u bɛ miirina ɲuman don maaw la, maaw ka se ka baara kɛ. Min ye avocatw ka kumalasela ye, n'o ye maître Usumani Mama Tarawele ye, ale ko k'a nisɔndiyalenba de don u kɛlen ka se ka nin baara in kɛ, wa a nisɔndiyalen don fana jamanakuntigi kɛlen ka u bisimila. K'u ye baara min kɛ, u y'a kɛ cogo min na, u y'a ɲɛsin fɛn minnu ma, u y'olu ɲɛfɔ jamanakuntigi ye sariya ko ta nasira fɛ, yaasa a yɛrɛ bɛ se k'a faamuya cogo min na. U y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sariya minnu kan, o sariyaw dɔnnen don, wa a baara fanba bɛɛ lajɛlen kɛra anw yɛrɛ ka avocat baw n'an ka magistrat baw fɛ jɛkulu in fo ka taa se a sigili ma. Min ye UEMOA yɛrɛ barajuru n'a tonso ye, ko o kɔni Mali ale de y'o baaraw kɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye sa. Min ye kiiritigɛla ninnu ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko ɲangini kɔni wulilen olu bɛ jamana ka bolo kan, kɔmasegin ni hakɛ ko min bɛna y'a ko la, u na se ka u da don o la cogo min na, sabula fɛn min don, ɲangini o taara ka si jamana ma, jamana ye kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ o la, u bɛ jamana ɲɛmaaw ka bolo kan, n'a y'a sɔrɔ a kɔmasegin kan ka kɛ fɛn minnu ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, avocats u ye jamana ɲɛmaaw fo ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo. Maître Fatumata Sidibe Jara, ale ko ko nin jɔnjɔn in ko k'a di Mali jamana ma, ko jamanadenw de ta ye nin ye, olu minnu muɲuna ka sabali min ye waati gɛlɛn in kɔnɔna na, fasoden ɲumanya min y'o yira, o kelen de fana kɛra olu ka miirina ye ka wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka taa Wagadugukaw fɛ yen ka taa Mali ale jɔyɔrɔ fa nin kelen in kan. Falaye, n'an bɔra premier ministre président ka yɔrɔ la, an bɛ taa sigikafɔw bɛna na kɛ, hakililaw bɛna na jira ka ɲɛfɔ. Min ye jamana ɲɛmaaw ye, u y'a yira sa k'a fɔ ko nin nisɔndiya kɔni bɛ u la kosɛbɛ. Premier ministre yɛrɛ y'a yira sa ko a nisɔndiyara ko nin bɛna na to kuntilenna kuraw bɛ minnu bɛ bi, u ni Amerikaw na se ka u sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kuma sɔrɔ ko ta nasira fɛ, jagoko ta nasira fɛ, bolodiɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na, bɛɛ b'i ta sɔrɔ min kɔnɔna na, ko o na ko ta nasira fɛ. Min ye Amerikaw ka lasigiden kɔni ye, a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali jamana bɛ ka taa sira minnu fɛ bi, o y'olu yɛrɛ ka miirina n'u ka kuntilennaw ye, u bɛ siran k'o ta. Falaye, minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna, ale tun bɛ Gawokaw fɛ yen, Abdulkasim Ibrahim Fɔnba. Nin kalo tubabu kalo salen, février kalo tile 27 na 28, ale tun taara Gawokaw fɛ yen. Farikolo ɲɛnajɛ tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa, n'o o ye bɔlɔntan ye, o ye bibɔ ye, o ye bɔli ye, o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye, a y'u bɛɛ lajɛlen wele, a n'u masalala. A y'a yir'u la k'a fɔ sa, sariya kura min kan ka sigi farikolo ɲɛnajɛ kunna, o falenni baaraw olu sigira sen kelen kan. Min ye sɛbɛn kura ye sa, o kɔni baaraw bɛna sigi sen kan fana. O sɛbɛn bɛna na jamana yamaruya a ka fɛn caman kɛ, o bɛna na ni yɛlɛmabaw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na. Ka taama in senfɛ fana, a y'a yira sa k'a fɔ ko a nakun ye fana ka yɔrɔw lajɛ, sifinw bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na. Yanni a k'a kɔ don la sa, u ye suntigɛ belebeleba kɛ Gawo ale gouverneur fɛ yen, sifinw ale ni dugudenw bɛɛ lajɛlen ani donbolo k'olu kɛ. Falaye, o b'a to an bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kan, n'o ye Fédération malienne de football ye. Kununko tun ye nkamu gosili ye, maa min b'a fɛ ka kɛ cɛbɔ ye. Nka Falaye, mun bɛ yen? Cɛbɔw de bɛ ka ɲinini kɛ, sɛbɛn min bɛ da i kan k'i kɛ cɛbɔ ye. N y'a f'i ɲɛna cogo min, maa minnu bɛ taa kalata la fédération na, Falaye, min ye voix min b'a a la, voix 77 de don. O 77 bɛ sɔrɔ cogo di? Tɔn minnu bɛ yen ni olu bɛ Mali yɛrɛ première division kɔnɔna na bi, o ye tɔn 14, olu bɛɛ lajɛlen ka voix ye saba saba ye. Falaye, deuxième division fana bɛ yen, ligue régionale bɛ yen, arbitre ka tɔn bɛ yen, dɔgɔtɔrɔw ka tɔn bɛ yen, musow ka tɔn bɛ yen, min ye ntolacilakɔrɔw ka tɔn bɛ yen. Falaye, ninnu bɛɛ lajɛlen n'u ka voix de don, o de bɛ ne fara ɲɔgɔn kan yaasa i ka se ka kɛ cɛbɔ ye. Falaye, première division na, f'i ka duuru sɔrɔ. Ɔ n'a fɔra ko o ɲinini sɛbɛn bɛ sen na, ko tɔn dɔ ɲɛmɔgɔ ye o bɛɛ minɛ ka t'i sigi ni 12 ye, ɔ tɔw bɛ kɛ cɛbɔ ye cogo di? Falaye, an kɔni ɲɛ b'a la bɔlɔlɔ sira fɛ, Kayi ligue régionale président, o ko ko ale ye cɛbɔ ye. Ahmed Tera, n'o ye Sanga ye, o ko k'ale ye cɛbɔ ye. Sala Babi ninnu kun y'u ta fɔ. Min ye Bokari Sidibe Kɔlɔn, o kun ta fɔra. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔ fana kun ta fɔra. Falaye, nka bi ni maa min kelen filɛ nin ka nin bɛɛ minɛ k'i sigi n'a ye, tulo bɛna na kɛ cogo di sisan? Donc a b'an hakili jigin, minisiri tun ye kuma min fɔ ko k'a kɛ lisi kelen ye, est ce que o baara de tɛ ka kɛ? Ɲininkali bɛ yen de bi sɔgɔmada in na. N'an bɔra, an bɛ taa Duwansakaw fɛ yen. Duwansakaw ka sifinw ka ɲɛmaa CNJ tɔgɔ la, Falaye, ale tɔgɔ ye Ilias Aru. Degun min bɛ Duwansa kɔnɔna na, a ma dogo a la fiyewu. An ka jɛ an k'a lamɛn. Bon, gɛlɛya kɔni, an ka gɛlɛya kɔni, a ka ca. Gɛlɛya min bɛ yen, vraiment, gɛlɛya kelen tɛ, sabula an ka jeune baden de bɛ yan nɔ bi bi in na actuellement, minnu tɛ diplôme bɛ minnu bolo ka sɔrɔ u tɛ baara la. O sababu ye jumɛn de ye? An bɛ yɔrɔ min na i ko bi, tiɲɛ yɛrɛ la, insécurité ko in, o de kelen ka an ka baara fanba yɛrɛ yɛrɛ dɛ, o de kelen ka gɛlɛya anw bolo, sabula essence ko banna. N'i y'a ye i bɛ baara kɛ, n'a sɔrɔ i bɛ carburant de b'i bolo ka taga baara yɛrɛ ɲɛɲini, o yɛrɛ, ça c'est un premier souci. Est ce que y'a faamu? N'an bɔra o la, gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen, c'est à dire Jeunes minnu bɛ yen, tuma caman na ONG bɛ na, u bɛ taga u ka dossiers ladon ka sɔrɔ dossier denmisɛnnin ninnu fana tɛ ta. O fana ko gɛlɛya b'an kan. An kɔni bɛ fɛ projet ONG minnu bɛ na, u ka an ka jeunes prioriser pour que olu ka se ka baaraw sɔrɔ. A faamuyara? Ayiwa, an b'a dɔn k'a fɔ bi i ye lakanako kuma fɔ, mais aw yɛrɛ fɛ yen, baara jumɛnw ka ca ni togodala denmisɛnninw b'o kɛ kosɛbɛ? Bon, an bɛ yɔrɔ min na i ko bi, n bɛ se k'a fɔ min ka di anw ye, anw Douentza jeunes ye, an bɛ fɛ ka baara minnu kɛ, n'o ye ka formation, ka jeunes bila k'u former, ka tila ka u ɲini ka baara ɲini k'a d'u ma. O de kɔni ye an ka laɲini ye. Bagan mara ni sɛnɛ, a bɛ ɲɛ u bolo, mais actuellement an bɛ yɔrɔ min na sisan, bagan mara ka nɔgɔ, sabula insécurité ko in kama, a fɛn caman bɛ yen an tɛ se ka kɛ. Sabula mun de b'a to an tɛ se ka kɛ? Mɔgɔ minnu bɛ taga bagan mara la bi bi in na, insécurité ko in kama, bagan bɛ minnu bolo, wagati bɛɛ tiɲɛni bɛ don u kun. O kama mɔgɔw sirannen don ka bagan mara yɛrɛ kɛ. Donc o de kɛra o yɛrɛ o kɔlɔlɔ kama, mɔgɔ caman bɛ siran ka bagan mara ko in kɛ. Kɔnɔna na, an kɔni wulilen don ka jɔ. An minnu ye jeunesse ye, c'est à dire gɛlɛya fɛn fɛn b'an ka dugu in kɔnɔ, an kɔni wulilen don jɔ a bɛɛ de la. An hakili, c'est à dire anw yɛrɛ hakili mana fɛn fɛn min ye, walima population yɛrɛ bɛna fɛn fɛn min fɔ anw ɲɛna min ye gɛlɛya ye, an wulilen don ka jɔ a bɛɛ de kunna. Est ce que y'a faamu? Ayiwa, welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin aw ka denmisɛnninlakaw ma? An ka denmisɛnninlakaw, hali sisan ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ, c'est à dire hali sisan an k'an cɛsiri, an k'an cɛsiri an ka faso de faso nin ye, pour que an ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. Est ce que y'a faamu? Pour que an ka dugu in ka se ka yiriwa. O de kɔni ye ne ka laɲini ye an ka Douentza jeunes fɛ, pour que vraiment an ka se k'an wuli ka jɔ, an ka se ka baara kɛ ka ɲɛ. Ni basigi nana, an bɛ se ka fɛn caman kɛ. An yɛrɛ bɛ se ka baara créer an yɛrɛ ye, ka fɛn caman kɛ ka sɔrɔ hali an mɔgɔ si ma u bolo don anw ka baaraw la. Ayiwa, kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Bon, n kɔni bɛ aw minnu ye nin wulikajɔ kɛ, c'est à dire ka nin ɲininkali kɛ, vraiment n b'aw fo ka waleɲuman dɔn, ka d'a kan tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ anw dɛmɛ fɛn caman na, sabula anw yɛrɛ ɲɛ b'a la faso bɛ jeunes nɔfɛ hali sisan. Donc faso dun, n'i y'a mɛn ko faso, o ye denmisɛnninw de ye. Est ce que y'a faamu? Donc ni denmisɛnninw tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, faso jɔli a ma nɔgɔ. Donc n bɛ min ɲini bɛɛ fɛ hali sisan, u k'u hakili to denmisɛnninw na, parce que n'i y'a ye ɲɛtaga, o ye denmisɛnninw de ye, parce que n'a fɔra mɔgɔkɔrɔba kɔnɔ, o ye fɛn tɛmɛnenw de ye. I y'a faamu? Donc hali sisan n kɔni bɛ min ɲini jeunes fɛ, u k'u cɛsiri, an ka se k'an hakiliw di ɲɔgɔn ma, an ka se ka baara kɛ, faso in ka se ka yiriwa, an ka faso in ka se ka bɔ nɔgɔ la. O de kɔni ye ne ka laɲini.